أيوة أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخوة. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله كبر جمعة دوما جمعة دو دوم بلبل باي كلا كبر الله زرما وهي أواتي بلبل بانا دو جاب باي أمبي كاي مرلا دوغلا من تقول يلماني أمبي أربعة كفلا أمبلما كه أنا إنجا نوعه أنا أنتركه نو أمادو جينو كابو يلماني يا كسري يلماني يا أيوة الحمد لله أننا عليك يورو كرة دلا كنا سيجويا كنا فولي عليك يورو كرة يلماني يا أربعة كفلا يا كدوغو كه كأني على فه يروي على كاتوبارا نويا جينا شيطان منوني شيطان كم منبيا يا ربي أنجلي كسويا على كلو ببويا هرم منبيا أنجلي كسويا على كلو جديا على كلو جديا أنجا نين على فني أمي على نفكو سيجرا وبلو جرا أنجو مجورو من على كأبابا على كيورو إنجو على كيورو إنجو على كيورو إنجو يا ربي يورو على كيورو كنندي على كيورو بركة ماي جيكو جلي على كانوا يا ربي مسكو جلي على كانوا دمو جلي على كانوا فرقة جوم على كانوا يا ربي لا تجوم على كانوا على كهير جديا على كهير كيا يا ربي مغو منا دوي على كبك الدين تقوي على كبك الدين تقوي على كبك الدين تقوي على كبك الدين تقوي أني على فعلا كودوغو منه نيتشبا من يوم فعلا كقولوا كما على كدوغو منه على كدوغو منه أنكر مغو كما على كدوغو منه صلي على رسول الله أبلا ما كدو علي بدر سانغاري أنا نانسي جو أمادو فيا فرما كدوغو كه أي أمبونيا أي أنكنو أي دمنشا مانغا كبان نانا أنا بلوا فبكا تشلو تشنيجا على دبكا بغلا على جاتي كما أو ما فوي تان فيك فوق أو كوني ماندو كبركادا ندلقا شو من فنا كوني ماندو كنينغا مينغا كرامو فو سيدي شريف عثمان مداني أيدرا هيا مارو دا إلى الكتاب والسنة استاد زي وزا كوني ماندو كبركادا كولي ماندو فتر ولا كافري أيدرا على كهير كاني على كاني كيشي على كاني تكام أو ما أنا دميا كبيا كابو جونغلاني أمي دكتورين فلاداما كومي على رأي كابو كم تشامان فوني رأي أكو كوا إنغا واجولي تشامان نامي كاي فايدو لامي mais ako wajuli yɛrɛ lamɛnne ko ye fɛn dɔ yira ale la o tuma dɔgɔkɛ fila dumiya salamu alaikum wala balimaw m'aw fo i n'a fɔ an karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na tiɲɛna ali kɔni jan tɛ se ka sɔrɔ a la i bɛ se k'a ye mais n'i y'a dan ye a t'i ye parce que o ye ala ka danni ye quoi i ɲɛ bɛ fɛn dɔrɔn mais ɲɛ t'a dan na o ye danni ye i n'a fɔ an bɛ dugukolo ni kabakolo ɲɔgɔn cɛ cogo min na maa si tɛ se ka fɔ k'i ɲɛ b'a dan na i n'a fɔ don fɔlɔ min na ne ye ali lamɛn a ko a bɛ bɔ banikɔ ne ko nin ye kabako de ye ka bɔ banikɔ ka se ka nin bɛɛ kɛ banikɔ banikɔ ye dugu min ye an bɛɛ ye banikɔ ka de min bɛ banikɔ i n'a fɔ ɲɛnɛmaya kɔnɔ cili a fɔra n'a fɔra ko mɔgɔ cira kiraw cira nabiɲɔgɔnw cira o y'u ka martaba ye mais ala bɛ maa wɛrɛw yɛrɛ ci min tɛ kira min tɛ dɔn mais u bɛ tila ka n'u ka baara kɛ ala de y'anw gɛrɛsɛgɛ kɛ nin karamɔgɔba Sangaré vraiment a b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna a ka bon mɔgɔ ma a ka kuma dɔw bɛ a ka girin mɔgɔ dɔw hakili ma mais hakiliw ta yɔrɔ tɛ kelen ye siga foyi t'o la ba n'a ka doni ta don ɲaamɛ n'a ta don remorque yɛrɛ n'a ta don parce que a b'a fɔ yɔrɔ dɔ la k'ale bɛ daliw tiɲɛ o ka bon dɔw hakili ma dawlu a b'a cɛmɔri fɔ yɔrɔ dɔ la n'a tɛmɛna a bɛ yɔrɔ dɔw ta tiɲɛ o ka bon hakili ma mais a kana bonya hakili ma quoi a bangena dugu min na ka se ka balo ye ka mɔ ye ka tila k'a fɔ n'o kun tɛ a kun tɛ se ka bange ye ka wolo ye ka mɔ ye ha bamurutigi Seydina Ali Tɔma o de kosɔn a kɛrɛnkɛrɛnna de k'a bila banikɔ wa a nɔ bɔra wa Mali b'a nɔrɔ nɔfɛ bi bɛɛ pɛrɛlen b'a ka fɛ a n'a ka dalu o n'a mɔgɔw bɛ ka ɲafɛ bi an b'a fɔ ka barida sija ni kɛnɛ ani labanko ɲuman ala ko nɔgɔya n'a yɛrɛ bi an bɛɛ tugulen bɛ karamɔgɔ ko min na n'o ye Serif Umar Haidara ye ala k'a k'o kama an bɛɛ kisi diɲɛ la ka jinɛ nɔgɔya ye sɔli ala rasuli toujours an bɛ dugawu kɔ ɲin'a fɛ su ni tile an kɔni anw b'a kɔ fɔ diɲɛ ni lahara inshallah dumiya n ka foli b'i ye dumiya ka kuma Amadou Guidon n bɛ dɔgɔnin kelen fɔ ale kan ne yɛrɛ fa bɛ a ma sa ne wolo fa de la k'a fɔ dɔ ye ko o tigi ko de k'a tɛ ne fɛ fiyewu ne fa y'a wele ka don bo kɔnɔ k'a fɔ a ye ko i tɛ ne denkɛ fɛ nka n bɛ fɛ i ka k'a fɛ a ko min na ko mɔgɔ b'a fɔ i tɛ fɛn ne la i bɛ fɛn min da dɔn
i b'a fɔ n tɛ aliko la aliko da tɛ tu kɔfɛ nin mais k'i tɛ fɛn min na ni k'i t'a la k'i bɛ tila ka don dɛ Sangare o tigi tilala ka kɛ ko ɲɛma dɔn ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ala k'an bɛɛ kisi Allahu rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalatu wassalamu ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin an ka foli bɛ bɛɛ an ka dugawu bɛ bɛɛ an ka barikada an ka wale ɲuman dɔn k'a ɲini ala fɛ ala ka yɔrɔ in taa ɲɛfɛ ala ka yɔrɔ in taa ɲɛfɛ ala ka ko ɲ'an bolo ala kira bonya kama maa ɲuman bɛɛ kama salli ala rasul amin amin ala ye maa maa da fɔ dɔ fana ka don a kama jaabi kɔnɔ ko ba de Mamuna ni fanya no sabu arbe ti ko sai karani o trofo gala bimine ki kande tianga ta sida ko plat fira fo amana fira fo asbu mo so sabe ay kitabula ay bla safa ni ti ga fura sanne mi shegi ko mo bela sidna ni sabe ni ka bane la ha ta ka bugari sami bugari re